ka fo ka wala nyima do maliko na maliko kan wati na musique me kan nyama da Sherifa TV jakan so fe ka sangani jëm kan so ma donu o kan bawi na manya ka fo diliko o dibla ka do ngene gagné ni ansiki to nya angala la jëm kan kami be nyana ma ya tene ka tabla alamsa 10h 11h ola e bi ni an don to ye bita kono nga bitan anake masaba baro yi alna sorla e jelimuso ale koni ni wati mano ale madoni ola e madame Keta en sogoma si awren sogoma ko bashiti alhamdulillah ma fan flel ba ko hu bela jele ni sogoma kala ka klere dama ka garsigo funi tama ka soro jidi odu ha abudu musée sama nambora ankini vemena e anga mawele bi ode ye docteur Brahima Sangare docteur en sogoma ban sogoma kon bashiti pas fouti alhamdulillah amala barkada odu il fait un peu frais maintenant parce que conseil me dit mokoma de se protéger n'est-ce pas surtout les plus vulnérables nous et des amis fitino ani mokorobaw ala watina kecho kama mais Sherifla flebaka befo jamana kono nan jamana koka ami do ke alviola kanga jamana basi merci beaucoup ainsi que la rela ala kan wule hera docteur a commencé avec un conseil précis. Hein? À quoi maintenant qu'on a janto, surtout le style vestimentaire, je crois bien. Donc nous donnons parce que nous avons fier ce métier. Voilà docteur Sangara Bafo et moi Manaya Wele Abenanga Wele Jabi. Amba fera disponibilité la Kosovo et madame Keta. Kasangari. Sunanera na to bi moto sanfé. Ne se mega donike. Nene. Abana ami ta technicien fanfé. Tizara follow. Sane amika aga bi dumuni glana ira mawla la du jour famille kondo spécial de do la mi ta technicien fanfé ami tizara o follow ko shuru ka solo kana nala sona tizara amona gani dey abe min wuli tasuma kawa mon père Mali bébé ni nene bara ni Afrique bé ni infusé ka ji kala ka ke teka o nene Dieu mon père me gâte mais ani mbo kundo dima te zara mon père am bébé ko kele na sare ni akuma bay e ni do na surprise kilo ni do bien mangani sisan wani ye te ko jan te zara te ka te de abi sambi sababo ni te wala be ni de ya la kura ka sagi kana na ka ke ko ko wa ne ba infusé de mi ha même bien ya kle quoi appelez moi wa je ma on de je te ka te la higa so za bole be fali fe ngade jama jara kadua ke te zara makele ngadanga mena buji e Allah farafideno jara kadua ke te zara makele ngadanga mena mudunchi Allah ti zara Madame Keta Aminata Traoré et docteur Brahima Sangare alibi awni aw ana jega jim kanke ñoo fe e ñafo ci mena bi anke meka wuri ba docteur ma e Aminata e bi bana do mabisiga fo amena sinam numuna o nga memi fu ba mona côté e ko kato hakila jigi ko kay mo ko sebe to bu ko les rappels profite aux croyants donc oula kato hakila jigu ke kuma no kuma surtout Kenya na srafa c'est très important pourquoi mako e fenyere to here ko variole simienne wa jumede nya to alama impox du wala an docteur be je kana ni folike bananka banan yere ye munde yi e asorla chogodi walma depuis watu juma be sina on na manya ka fo a kelen yera mari jamana konana donc am sika fero jumo tige wala sa ali bi mo ka sika janto yere la ani chogomina mo be sika banan yere don ani a manifestation ulu ka sika nyefo mo ko sebe abe mo na fa wala sana nga se ali bi kokura uluma e clip du jour ante o kala ka wule ka anyu ba don o yechien yoro don woni o kan rema bon me doke donc a dignere bon era blema e ka bi fini ko eta me segu si doni bazando de en tambe taran ressource kana
o ka yo an ka sigi an ka kɔrɔlen kow ma i ma ye nɛnɛ dɔɔni bɛ na mais sisan ça va o do o la sisan an bɛ taa équipe du jour an bɛ dɔɔni lajɛ o la ka sɔrɔ ka ɲɔgɔn sɔrɔ kokura inchallah follow you o matem ne sanji da madoka alon nanno garizi ke ulla o kera musomani ala dunye masamine he ateji to nono kenla muso follow garizi ke la ala yo ke chemani ne bale manu jugu ya mani juguya o mayi madame Keita Aminata Traoré donc da ko ko juguya mayi o mayi fiyo o dola o ye tiɲɛ ka sanga ni ɲɛnama yɛrɛ cogoya ye sigi cogoya ye malvi kana ma juguya o ye tiɲɛ bawo sini maa min bɛ taa walima maa min bɛ don jigɛ kɔrɔ maa t'o dɔn o t'o dɔn ka sanga ni o de ye mana kɛ cogo o cogo i bɛ kɛ ɲumankɛla ye o la bi jɛmukan ma daminɛ ni min ye o ye yɛlɛma dɔɔni ye jɛmukan na an bɛna daminɛ bi ni les plats de chez nous o don Madame Keita, elle sont beaucoup là. Si, quoi de bachité. Alhamdulillah. Amé les plats de chez nous. Samaïra n'est partout. Il va au Kobe de Goula. Kobe de bachité. Samaïra les plats de chez nous. Bimi bamboulou. Élément complet de bamboulou. Aliment complet plutôt. Bon, à Douni Kadibé, à Dundala Kadibé, mais tigi de ma doit la follow. Obéire. N'a daga sigira bɛɛ b'a dun mais k'a fɔ ko ne ta don o tɛ yen donc an ye min sɔrɔ ka yira u la an ka jɛ k'o filɛ ɲɔgɔn fɛ. Baasi tɛ.
sɔgɔma dolo jɛrɛjɛm filɛbagaw o bɛɛ lajɛlen ni sɔgɔma faw sigiyɔrɔ la a ka rubrique mandi de n'o ye les plats de chez nous bi an n'an bamuso dɔ bɛ ɲɔgɔn fɛ an bɛna kuma dɔ ma a yɛrɛ b'a yɛrɛ présenter ne bɛ ni sɔgɔma nse hɛrɛ sira somɔgɔw dun denbaya bɛ di baasi foyi t'an na an bɛ ala fo k'a barikada nse i bɛ se k'i tɔgɔ ni jamu fɔ a filɛbagaw ye ne tɔgɔ madame Tarawele Maimuna Tarawele bi ne bɛna sɔ de tobi k'a yira aw la sɔ o ye jaralakaw ta ye wa tarawelelakaw ta ayiwa tarawelelakaw de bɛ k'a tobi ka di jaralakaw ma ne ba ko a bɛna sɔ de tobi k'a yira n'an b'a dɔn k'o ye fɛn madi ye mɛ tigi de ma don a la fɔlɔ an ka jago filɛ ɲɔgɔn fɛ a base ye sɔ yɛrɛ ye kɔgɔ sɛgɛ poivre laurier sukaro dɔɔni jaba situlu tigatulu a lakɛn fana ye sogo dɔ ye sisan an y'an ka daga sigi an bɛna sɔ kɛ ta la an bɛ sɛgɛ dɔɔni k'a la ka kɔgɔ dɔɔni k'a la ka sukaro fana dɔɔni k'a la o y'ale ta ye donc a n'a bɛ mɔ ka ɲa fo k'a fɛngɛ a n'a bɛ mɔ ka ɲa sɛgɛ in b'a kolo faga k'a tila k'a kolo bilen k'a tobi ka ɲa kɔgɔ in fana o bɛ timiya ni kɔgɔ yɛrɛ tɛ fɛn na a man timi sukaro fana gunni bɛ k'a la awɔ mais ni mɔgɔ min tɛ ninnu si fɛ dun n'i tɛ ninnu si fɛ ayiwa sɔ dɔrɔn mais kɔgɔ bɛ k'a la n'i tɛ kɔgɔ dun i b'a to ten i b'a tobi ten dɔrɔn awɔ a bɛ mɔ o sɛgɛ kɛra a la o sɛgɛ ma k'a la n'a bɛ tasuma kɔni kan a bɛ mɔ an bɛna sogo fana jira k'o ni jaba sauté k'o k'a la mais ni sɛ ka di i ye ni sɛ ka di i ye i b'o k'a la ni jɛgɛ jirannen ka di i ye i b'o k'a la awɔ a bɛ dépend mɔgɔ se de la a bɛ dépend i se la a bɛ dépend min fana ka di i ye an bɛ ji dɔɔni kɛ sogo la walasa a ka mɔ kɔgɔ dɔɔni ka poivre dɔɔni k'a la ka laurier bulu bila a la n'a lamagara n'o ye a n'olu bɛ don ɲɔgɔn na an bɛ sɔrɔ k'a datugu mais sɔko in o jɔn ta don sɔ in tigi ka ca sa dɛ awɔ n'an y'a tobi sisan an bɛna ɲininkali de kɛ sisan an kɔni ye tarawele an bɛ k'a tobi di mais an bɛ taa di jaralakaw de ma sinankunya ni yɛlɛ o de ye mali ja a banna awɔ san'a ka se jaralakaw ma a kɔni a bɛ tobila tarawelela la an ka sɔ a mɔ kuma sera a tɔ ye wusuli de ye donc an bɛ dɔ bɔ a tasuma la ka dɔ bɔ a tasuma la a tɔ ye wusuli ye sisan layi ale bɛ kɛ kun ye la jumɛn layi ni jɔyɔrɔ ka bon farikolo la kojugu ale ni jaba olu u jɔyɔrɔ ka bon farikolo la a b'a to sogo min fana a b'o kasa tigɛ an ka sogo surunyana mɔna an bɛna jaba de k'a la sisan a n'o ka don ɲɔgɔn na an b'a datugu a n'o bɛ don ɲɔgɔn na ka wusu sisan an y'a ye sɔ ni a ji taara i bolo dɔw b'a fɔ ko ji tɛ fili o ji mago wɛrɛ b'a la o ji ne bɛ mago min dɔn a la vitamine b'a la mɔgɔkɔrɔba ma kojugu a ka ɲi mɔgɔkɔrɔba ma a ka ɲi denmisɛnnin ma wa ji min filɛ nin ye u b'a fɔ fura dɔ ma yiri dɔ ma an fɛ yan ko timitimini n'i y'o ja k'o mugu bɔ n'a bɛ fɔ ko ka ja a bɛ faamu k'a ko ka jɛ k'a lasago ko ɲuman a ka ja k'a mugunin bɔ ka o mugu in kɛ sɔ ji la n'i y'a di i ka denmisɛnnin ma a b'a hakili ja an ka sɔ mɔna n bɛna bɔ san kɔni ne ba waati dɔ kuma sera sɔ kɛra jaba kɛra sogo kɛra la maɲɔgɔnw kɛra la waati dɔ kuma sera bisimila nin wagati in ka di ne ka tɛmɛ a bɛɛ kan parce que n'i bɛ k'a tobi a kasa bɛ k'i wele n'a kasa dun y'i wele ko n'a banna i bɛ sɔrɔ k'a lajɛ ni min b'a da k'a min mana k'a da jaralakaw tɛna yɛlɛ an ma sa nin ye jaralakaw tɛ an bɛ k'a nɛnɛw di ayiwa bisimila i bolo don bisimila tiɲɛ na bisimila alhamdulilah ami tiɲɛ na a diyara mais ne kun filila n ma jaba de ta o ta n bɛna jaba ta o ta ka sogo fara a banna parce que a b'i n'a fɔ jaralakaw dɔrɔn de ta don quoi sinon ne tɛ nin fɛ o e tɛ nin fɛ dɛ tiɲɛ yɛrɛ la mais ne ye tarawele mais ne tɛ nin fɛ n bɛ k'a lajɛ olu e tɛ nin fɛ tiɲɛ yɛrɛ la ne ye boloya kelen min da ne de t'a fɛ awa ne bɛ da o ma n bɛna nɛnɛ e de ye
ne bɛ da o ma parce que ne tɛ jara ye ne fan bɛɛ Tarawele ɲaamɛ muso e k'a dun mais ne yɛrɛ ɲaamɛ de fan dɔ ye ɲaamɛ ne fan de ye ɲaamɛ sogo jaba taara sogo ma tale i t'a lajɛ n'o fana mɔna i k'a dɔn sɔko ni jalalakaw de ta don dɔw yɛrɛ bɛ hali lemurukumuni tigɛ ko ni funfu a la ko b'a tɔ kɛ dɔw bɛ vinɛgirinin k'a la e ta bɛ kɛ jumɛn a gansan in de ka di ani jaba in banna o tuma e k'i ta ka taa lemurukumuni banna o fana y'a ɲɛ u bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ a kɔnɔ n'o kɛra dɔrɔn problème foyi t'a la bilen ni diyara n ye Tarawele e ta don wa folikan jumɛn b'i bolo ka lase an filɛbagaw ma folikan min bɛ ne bolo ka lase an filɛbagaw ma ne b'a fɔ an filɛbagaw ye k'a fɔ ko sɔ nafaba de b'a la wa fantan dumuni tɛ ko an ka to ka ninnu bila an ka dumuniw ɲɛfɛ aliment complet de ye nin sɔ in ye tigi ma sɔrɔ a la a jo don parce que bɛɛ de b'a fɛ min y'a dun min b'a dun a tobili ka so a ma tobi ka so ni min ko k'a t'a fɛ n'o y'i tɛgɛ don a la i b'a ye o t'a tɛgɛ bɔ bilen o tuma n bɛ foli kɛ bɛɛ lajɛlen ka foli kɛ n furukɛ ye ale min jɛnna n'a ye émission ka kɛ n bara ka foli kɛ ayiwa kameramani ani timinanja ka foli kɛ n denmuso yɛrɛ Aminata Tarawele Madame Keita ayiwa maninkaw fɛ yen fana olu fana ka sɔko kɔlɔkɔlɔ tɛ dɛ o tuma an b'a fana fo ka équipe bɛɛ fo ka sirifila cɛ n'a muso bɛɛ fo fo ka taa s'u ka patron ba n'u ka karamɔgɔba ma assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh ni ne kun b'an bolo k'a yira aw la bi les plats de chez nous kɔnɔna na aw ka rubrique man di n'o ye sɔ ye ayiwa komi an bamuso y'a fɔ cogoya min na a ma ka di mais tigi ma don a la bon sani tigi ka don a la aw k'an bɛ diɲɛ waati wɛrɛ inchallah ne ye Désara de baara ɲana Jabate Johnny bɛ ka lajɛ yan docteur ni ka jɛ an b'a lajɛ n'a sɔrɔ a mɔna quoi an b'a lajɛ n'a mɔna dɛ an na bɛrɛ dɔn man ne yɛrɛ o yɔrɔ ne kɔni y'a nɛnɛ aw de ye minnu bɛ k'an filɛ ne ye nin bɛɛ kɛ aw de ye sinon choix est ce que ne yɛrɛ b'a fɛ ne kɔni t'a fɛ yɔrɔ dɔɔni e ka lajɛ ban e ka lajɛ tugun parce que ne ma da la ni jaba e yɛrɛ ka kuma est ce que jaba in t'a mɛ dɔn e ka jaba lajɛ ban parce que ne t'a fɛ o mais komi mɔgɔw bɛ k'an lajɛ yɔrɔ ne min bɛ a mɔna dɔɔni yɔrɔ madame Keita an b'i fo k'i waleɲuman dɔn o diyara n ye jɛmukan ɲɛna merci yɔrɔ dakunɛ fila bɛ bolo ka fara ɲɔgɔn kan Samayira sɔni n ka kuma fɔlɔ n b'an ka tobilikɛla fo n'o y'an yɛrɛ ba ye Madame Tarawele Mayimuna Tarawele n b'a fɔ kosɛbɛ k'a fɔ k'an k'an janto an bangebagaw la tulo ni yɛlɛ fɛn foyi tɛ mɔgɔ parent bɔ i bangebaga ye fɛn bɛɛ ye n b'a fɔ k'an fa ɲuman fo i m'a ye ne yɛrɛ pari la ale de ye nin diyan kunu ko n k'o don ko komi sɔ tigi ma dɔn ko n ka na nin don k'a présenter o la k'a Tarawele a n'a collègue baarakɛɲɔgɔn bɛɛ folen don ministère kɔnɔna na Modibo Tarawele an ka segal ɲuman k'a Tarawele Samayira sɔ filɛ nin sɔ ma ka di tulo ni yɛlɛ Mali y'o de sinankuya foyi tɛ taa u kɔ komi an y'a laɲini anw yɛrɛ ye Tarawelew ye k'a tobi ka n'a di jaralakaw ma u fana n'a ye o la ne ma sɔn bɛrɛ dɔn la yɔrɔ parce que i b'a dɔn bi jaralakaw tun bɛ ka ne bɛlɛn ni sɔko in na mais ne ma sɔn k'a fɔ de an b'a to yen yɔrɔ an b'a comme n'an tilara an bɛ taa bila sirada la n'u ye jaraw ye u b'a ta sinon ani kulubaliw merci voilà docteur sɔ kɔni filɛ aw ye kira tiramɔgɔ ye yɔrɔ i bɛ se ka dakunɛ fila jumɛn da sɔ in ka sani an ka don jɛmukan kɔnɔna na merci beaucoup a diyara n ye kosɛbɛ ne ye fila ye ne ye Sangare ye anw fɛ siribila an b'a kɛ siribilakaw ta ye effectivement musokɔrɔba y'a fɔ cogo min na fɛn na effectivement a kan ka don bɛɛ ka dumuni senkɔrɔ dans la semaine parce que hali ni sogo tɛ yen scientifiquement nin bɛ se ka sogo remplacer c'est hyper riche en protéines très très riche en protéines voilà et donc c'est accessible oui a sɔrɔ ka nɔgɔ voilà c'est accessible donc Mali dɔrɔn tɛ a bɛ sɔrɔ jamana caman kɔnɔ jamana dɔw yɛrɛ kɔnɔ olu b'a ɲagami kini na voilà Togo n'i bɛ Togo o bɛ to kini tobi n'a ye ou bien k'a kɛ nana fana ka sɔrɔ k'a kɛ kini sanfɛ donc maintenant ce qui veut dire qu'on conseille beaucoup aux gens c'est surtout kana aliment don mɔgɔw kan k'u hakili to a la k'a kɛ au moins une fois dans la semaine
semaine famille kɔnɔ a ka se ka sɔrɔ ka dun denmisɛnninw bɛɛ fɛ. Merci beaucoup. Docteur ami fo émission ɲana kosɛbɛ. Merci. Merci docteur. A diyara n ye. E ni bɛ dɛ. Ɲini Ko ja ko fɛn nafama don. A nafa ka bon. O de y'a to tigi ma sɔrɔ a la o. Tigi t'a la o. Parce que a nafa ka bon kɛnɛya la. Wali ni sogo ma sɔrɔ. N'i ye nin sɔrɔ k'o dun. An kɔni an t'a fɛ. Bon ne kɔni. Ne ye sanu wɛrɛ tɛ nin fɛ o. Parce que kunun Ala barikala an bɛɛ de kun ye Tarawele, cameraman Tarawele, ne yɛrɛ Tarawele, tobilikɛla Tarawele, dutigi yɛrɛ fana Tarawele, mais an t'a fɛ o. Ni bɛɛ t'a fɛ. N'ale y'a nɛnɛ dɔrɔn de. Tiɲɛ na a bɛ falen o ka so. Samahira i bɛ wolo sa. Samahira bɛ wolo sa na. An bɛ jɛmukan ɲɛna kosɛbɛ. An bɛ État in kuntigiw yɛrɛ na yan. O don. Kodi. Awɔ. E b'a kuncɛ ni jumɛn ye? Ni mɔgɔ min mako b'a fɛ ka. Ni mɔgɔ min mako b'an na k'a fɔ ko les plats de chez nous an dayɛlɛlen n'o bɛɛ lajɛlen yɔrɔ janya t'a to k'an tɛ si fɛ yen e k'an wele dɔrɔn e bɛ se min na dɛ i ko k'i bɛ se min na a ɲɛ yɛrɛ ma nkalon t'a la o donc i b'an wele numéro la n'o ye 79 79 63 63 39 39 59 59 79 79 63 63 39 59 59 i b'an sɔrɔ o la e se ko ni dɔnko ye min ye 79 63 39 59 e se ko ni dɔnko ye min ye tobiliko la k'a fɔ k'i bɛ se an b'a dɔn k'i bɛ se o an bɛ taa tobi ka n'a yira diɲɛma la ka tila ka na ni dɔ ye Siri Fila TV Jabaranin so la an bɛna o nɛnɛ sisan o la an b'a fɔ docteur yɛrɛ ye ale ye fila ye ɲanguma filamuso filaw fana ka dumuni bɛ yen o bɛ yen dɛ filaw ka plat kɛnkɛnɛ dɔw bɛ yen filamuso an t'a fɔ a ye a ka e fana an wele o ye tiɲɛ dɛ parce que a b'i n'a fɔ ale yɛrɛ voilà docteur ayiwa en tout cas i y'a fɔ ministre ni sera so inchallah ci bɛ s'a sebaga ma n'Ala sɔnna ci bɛ se filamuso n'a sera ale ta tɛ janya o n'a y'an wele dɔrɔn an bɛ taa dimanche don wa cɛ dimanche ko ka ca dɛ dimanche fila fɛ yen Samahira o ye dumuni ye mais i b'a dɔn dumuni bɛ yɔrɔ o yɔrɔ les plats de chez nous bɛ yen baasi tɛ donc sisan an b'i fo k'i waleɲumandɔn o la technicien an bɛ fiɲɛni bɔ an senkɔrɔ walasa ka se ka les plats de chez nous k'o bilasira ka sɔrɔ ka se an ka don maa welelen ma ni Tezara o filanan o sugulen ye. E ka nin den in a bɛ min wuli tasuma kan wa? Mon père Mali bɛɛ bɛ nin nin nɛnɛ b'a la nin ye infusé ye ka ji kalaya k'a kɛ te kan o nɛnɛ. Tiɲɛ la mon père nin ka di. Ni tɛ jumɛn? Ani n b'o gundo d'i ma Tezara. Mon père an bɛɛ bɛ ko kelen na sa dɛ. Nin y'a kumaba ye. E ye nin dɔn wa? I ye nin dɔn wa? A bɛ yan. A man kan ni. Sisan kɔni i ye Teko jara. Tezara tew ka te de ye a bɛ san 30 bɔ ni cɛ wɛrɛ bɛ nin den n y'a dilan kura ye ka segin ka na n'a ye k'a kɛ nin foroko in kɔnɔ wa ne b'a infusé de min han n bɛ min f'i ye i hakili to a la a bilenma o a jɛma o nin den ye tiɲɛ ye tew ka te sonsan bɔlen bɛ fali fɛ nka den tɛ. Jama jɛra ka duwa kɛ Tezara ye ma kelen ka danga mɛna bulu diɲɛ Ala farafindenu jɛra ka duwa kɛ Tezara ye ma kelen ka danga mɛna bulu tiɲɛ ye. Ala Tezara. Docteur Sangare kokura k'i fo k'i waleɲumandɔn an ka wele jaabi la bi jɛmukan kɔnɔna na n y'a fɔ cogo min na an bɛna masala kɛ min kan bi o de ye variole simienne a bɛ fɔ ten de wa? Si, o y'a appellation dɔ ye a bɛ fɔ variole simienne comme maintenant ok fɔlɔ appellation ye mais sisan on parle de variole du singe, Mpox. Mpox. Voilà. Variole du singe. Voilà, Mpox. Le M, ça c'est moquet, qui veut dire gorille en anglais. Voilà, le Pox, ça c'est la classe du virus. Voilà, c'est des orthopox virus. Ok. Voilà, le genre c'est ça, et l'espèce c'est le moquet virus. Pox.
Voilà. Sisan docteur Sangare an ka wele jaabi la diyara n kosɛbɛ et merci encore une fois de plus vraiment pour de la disponibilité surtout et ni ma fɛ ɲininka o la variole simienne yɛrɛ mun de don n'i k'i ka ɲɛfɔ mɔgɔ ye e b'a ɲɛfɔ cogo di mɔgɔ ye pour que mɔgɔ k'a faamu mun de don bana don mun bɛ bɔ bagan na ka na adamaden na voilà fɛn mun don a ma daminɛ sisan voilà donc a yɛrɛ virus in yɛrɛ yela ko fɔlɔfɔlɔ min na o kɛla en 58 u tun ye gɔn dɔw minɛ ka don case kɔnɔ ka bɔ Singapour ka taa n'a ye Danemark mana gɔnw nana kurukuru kɛ donc o kurukuru ninnu o sina ka attester ça ka sɔrɔ ka virus ni isolé pour la première fois mais a ka ye adamaden na o kɛla Afrique centrale kɔnɔ donc n'o bɛ a bɛ fɔ yɔrɔ ma ko RDC voilà 1970 exactement voilà donc a nana ye avec état de quoi voilà avec état yɛrɛ de donc a nana ye k'a fɔ banakisɛ min bɛ bɔ bagan na ka na adamaden na mais a bɛ sɔrɔ cogo di bagan ji minnu bɛ bɔ bagan farikolo la o ji bɛ se ka kɛ joli ye o bɛ se ka kɛ a daji ye donc n'olu sera ka adamaden joli sɔrɔ donc bana in bɛ se ka yɛlɛma o cogo fɛ maintenant bana in bɛ se ka yɛlɛma fana parce que en 2003 cas dɔw yera aux États-Unis mais o sɔrɔla orangères fɛ orangères o ye ɲinɛ ni zonzan ni toto ninnu voilà donc il y a à peu près 53 cas là-bas donc k'a dɔn k'a fɔ donc gori dama tɛ a yɛlɛmabaga ye voilà bagan wɛrɛw bɛ se ka yɛlɛma mais science m'olu bɛɛ lakodɔn kosɛbɛ donc a ka kan n'i bɛ bagan ninnu manipuler k'i yɛrɛ kɔlɔsi voilà u ka kini n'u ka daji n'u joli la u kana se farikolo ma surtout bagan minnu infectelen don bon ni bagan fana infectelen don a tɛ dɔw donc f'i k'i yɛrɛ makara d'accord voilà donc c'est un peu ça voilà donc an bɛ se ka mun fɔ a virus nacogo kan o de ye nin ye donc docteur ne y'a faamu i n'a fɔ cogo min na bana in a daminɛ na Afrique centrale de kɔnɔna na jati a yera ye de jati a yera ye de fɔlɔ voilà donc ne y'a faamu fɔlɔ to on dirait que bagan bana de fɔlɔ quoi jati pour la première fois en 58 là c'est isolé chez l'animal donc n'i ye banakisɛ ye animal fɛ ka na banakisɛ kelen ye adamaden fɛ o kɔrɔ ye k'a bɔla bagan de la ka na adamaden na donc o de a bɛ fɔ o ma ko zoonose an ka kan na voilà donc virus min don donc virus in ye suguya fila de ye virus suguya fila don Afrique de l'Ouest ta bɛ yen voilà n'o ye classe D ye classe 1 o fana ye Afrique centrale ta ye voilà donc c'est un peu ça sisan ni a b'o cogo la n'a ye minɛ a bɛ dɔn cogo di k'a fɔ ko bana in b'i la merci beaucoup pour cette question k'a fɔ ko bana in ani banakisɛ dɔw bɔlen ɲɔgɔn fɛ mais jateminɛ ani dɔgɔtɔrɔya yɛrɛ tagabolo b'a to an bɛ se ka danfara kɛ ani banakisɛ minnu bɔ ɲɔgɔn fɛ n'o ye cloisonniers ni fɛn ninnu ye donc premièrement a bɛ banakisɛ mana don i joli la a bɛ se ka taa fɔ tile 15 la k'a sɔrɔ i ma foyi ye c'est à dire k'a tɛ dɔn k'a b'e la fɔlɔ maintenant tile 15 o y'a dan ye généralement a b'o kɛ yɔrɔ yɔrɔ o b'a sɔrɔ a commencera k'a yɛrɛ yira a b'a yɛrɛ yira cogo di a b'a yɛrɛ yira ni kurukuru ye mais kurukuru in bɛ daminɛ min a bɛ daminɛ comment dirais-je da kɔnɔna voilà n'a daminɛna da kɔnɔna ni dawolo ni dafuruku ninnu voilà a bɛ bɔ yen ka sɔrɔ ka na bolow la n'a bɔra yen ka na bolow la a bɛ na senw na a bɛ na dogoyɔrɔw fana na voilà donc a bɛ daminɛ ten de donc o la banabaatɔ bɛ kunkolodimi kɛ banabaatɔ bɛ se ka fièvre fana kɛ i y'a faamu voilà kurukuru nin fana ganglion an b'a fɔ o ma ko ganglion ganglion fana bɛ se ka bɔ banabaatɔ tulo kɔfɛ a bɛ se ka bɔ a kan kɔrɔ donc ale signe daminɛ cogo dɔw ye voilà mais o la yɔrɔ ani kulojoli kɔni tɛ kelen ye kelenw tɛ diagnostic différentiel yɛrɛ ye min ye o y'a daminɛ cogo yɛrɛ ye voilà nin bɛ daminɛ da kɔnɔna ninnu na ka na dafuruku ninnu na
k'i da kurukuru voilà ani tɛgɛ fila in voilà ani sen fila ninnu bɛ daminɛ ten donc dɔn fana dɔn dun tɛ daminɛ ten nin fana bɛ ganglion minnu kɛ dɔn t'o kɛ nin bɛ fièvre minnu kɛ dɔn t'o kɛ donc a dɔn ka bɔ ka ɲɔgɔn na a dɔn man gɛlɛ ka bɔ ɲɔgɔn na mais pour que a ka dɔ ka bɔ ɲɔgɔn na pɛrɛ an bɛ se ka an bɛ kuru de ci sisan ka taa n'o ye joli sɛgɛsɛgɛyɔrɔ la banakisɛ in an bɛ banakisɛ in ɲini k'a ye ka sɔrɔ k'a dɔn k'a fɔ k'o yɛrɛ do tigitigi a bɛ kɛ ten sisan ni kuru ninnu bɔra sisan ni mɔgɔ min b'a la k'a yɛrɛ hakili bɛ ka sɛgɛsɛgɛ k'a fɔ yɔrɔ ne ta in ye cloisonné wa nin don dɔw tɛ se ka sɛbɛntiya fɔ o k'a ta sisan a tigi ka taa labo la donc aw ka a kuru in dɔ ta donc n'o ji de bɔra sisan o la a b'a sɛgɛsɛgɛ pour que k'a dɔn k'a fɔ e ta ye nin bana in ye déjà mɔgɔ tɛ se ka tɛ déjà dɔgɔtɔrɔ min yɛrɛ b'i lajɛ déjà bana min don n'a ka yira la déclaration est obligatoire en République du Mali c'est à dire que n'i y'a ye jagoyalen nin kan i ka autorité la kodɔn a la donc i bɛ se dɔgɔtɔrɔ ma n'e ta ye cloisonnier ye déjà il saura que e ta ye cloisonnier ye ou bien e ta ye farikololabana wɛrɛ ye minnu tɛ kelen ye voilà mais signe minnu bɛ yen n'o signe caman bɛ yen n'o de yela ka fara a kan sa surtout a daminɛ cogo min fɔra ne fɛ tan n'o ye da kɔnɔna ye ka fɛn ta n'olu de yela sisan sagan bɛ se ka kɛ ni sagan de kɛla sisan voilà prélèvement de bɛ sɔn ka kɛ sisan k'a labila ka taa n'a ye sɛgɛsɛgɛli yɔrɔ la olu bɛ se ka dɔn k'a fɔ banakisɛ min yɛrɛ bɛ ka ɲini o de don cati ou bien o tɛ voilà. mais sisan o la ni a dɔnna k'a fɔ ko bana in b'e la yɔrɔ traitement spécifique dɔw bɛ a la wa docteur? Voilà donc merci pour cette question mais en réalité bana in n'a dɔnna k'a b'i la ka jolita bɛɛ y'a yira k'a fɔ k'a b'e la sisan voilà o bɛ isolé i bɛ isolé kun jumɛn na parce que i farikolo ji mana se mɔgɔ ma a bɛ se ka kɛ Ala fɛ a bɛ yɛlɛma o tigi la ou bien i joli mana se mɔgɔ ma fɛn fɛn ye ji ye k'o bɛ bɔ mɔgɔ farikolo la n'o sera mɔgɔw ma a bɛ se ka yɛlɛma donc o la a ka kan mɔgɔ a bɛ mɔgɔ min na donc o ni mɔgɔ tɔw ka contact bi dɔgɔya n'o ni mɔgɔ tɔw ka contact dɔgɔya minnu fana b'a furakɛ olu fana b'u yɛrɛ protéger ka ɲa donc en principe bana in bɛ évoluer au bout de 4 semaines donc kuru ninnu bɛ jaja voilà donc ka tila ka ban a yɛrɛ ma parce que maa kɛmɛ o maa kɛmɛ bana in bɛ se ka dankari kɛ mɔgɔ min na o ti maa kelen bɔ voilà donc la mortalité est très très faible très très faible maintenant o cas bɛ sɔrɔ mun fɛ n'a nana bɛn maga ma maa mun ye mɔgɔ farikolo fɛgɛ ye donc o la microbe wɛrɛw bɛ se ka don a senkɔrɔ mun b'a to n'a bɛ juguya f'a bɛ na se ce qu'on appelle dangarali yɔrɔ ma mais tiɲɛna o ka ka dɔgɔ voilà donc maintenant mais bana min don e yɛrɛ ye image ye cogo min na fɛn cɛ ɲuman tɛ voilà fɛn cɛ ɲuman tɛ donc sinon en réalité la mortalité est très très faible donc ça ne dépasse pas en dehors des épidémies ça ne vaut même pas 1%, d'autres parlent de 0,4 à 0,6%. Donc c'est vraiment faible. Donc maintenant n'a cas où il est là, donc on demande d'alerter les autorités, on va isoler. Il y a une équipe d'infectiologie qui est au point G avec le professeur Sungalundao. Voilà, comme il y a la maladie au Kala Kouré Malé, je pense que c'est le 26 décembre. Maintenant le malade se porte très bien aujourd'hui. Le 26 novembre dernier. Le 26, voilà, donc le malade se porte très bien. Et alhamdoulilah. Donc maintenant précaution fana tara. Mɔgɔ minnu n'an tun bɛ contacter la ka bɛɛ bila quarantaine na pour voir l'évolution. Je pense que la situation est totalement sur contrôle. Voilà, bana min don mɔgɔw bɛ a tɔgɔ ka bon mais a t'o bɛɛ kuma dankari kɛ maa la ka s'o bɛɛ ma mais a fana fɛn cɛ ɲuman tɛ. Docteur bana kɔni mɔgɔ bɛ siran. Tout à fait. Parce que yɔrɔ ne tun yɛrɛ ɲininka yɔrɔ a mɔgɔ faga da bɛ cogo di i n'a fɔ i bɔra ka olu ɲɛfɔ cogo minnu na sisan donc ni a kɔnna ka dɔn fɔ ko ni bana bɛ e la a traitement ka daminɛ a dɔw la ka ca Ala fɛ a tɛ dankari mɔgɔ la. Tout à fait, c'est vrai. Donc o fana de b'a to o bi n'a yira mɔgɔ min na o b'o tigi mabɔ mɔgɔ tɔw la fɔlɔ. Tout à fait. O de ye isolement in ye. Exactement. Donc pour que ka se ka fɛrɛ a tigi ma furakɛli la ani mɔgɔ wɛrɛ kana dɔrɔgɛ ɲɔgɔn na. Dɔrɔgɛ ɲɔgɔn na, tout à fait. Donc olu mun bɛ kɛ kun jumɛn na a kana propager. A kana se ka bana kana se ka kɛ a kana cari ko a kana cari kosɛbɛ a kana cari donc o kɛkun yɛrɛ mun ye surtout a kana na taa kɛ mɔgɔ la minnu fanga ka dɔgɔ a kana na taa a s'olu ma parce que mɔgɔw farikolo kɛcogo tɛ kelen donc an yɛrɛ bɛ mun ɲini kosɛbɛ o ye mɔgɔw k'u hakili t'u yɛrɛ la ce qu'on appelle le
fɛn min ye kungo kɔnɔ bagan ninnu n'o ye rongeurs ni ce qu'on appelle gorille ninnu manipulation mɔgɔw k'u hakili to u yɛrɛ la kosɛbɛ voilà pour que nin cas in a tɛ épidémie tɛ donc épidémie kɔrɔ ye donc ka caman yera donc an ta in t'o ye donc cas kelen dɔrɔn de yela qui est confirmé et qui est, Dieu merci aujourd'hui, qui est bien prise en charge. Je pense que ça a été fait à Kourimali, je crois. Voilà, donc docteur Sisa Alibi, pour revenir un peu à la santé, donc il y aura au deux qu'on est à Kesababu, Maka, donc à fond, et don Dobala Kalaba, et en fait, nous, bébé, décembre, tout à fait, le 13 décembre. Nié au Taralagué, et il en faut au rôle du pharmacien dans la gestion et la prévention des épidémies et catastrophes. Tout à fait. Exactement, exactement. Donc, professionnel de santé, Bewelendo, voilà, pharmacien, Kerkeriala, Mali pharmacien, Jamana Konon, Jamana Koka, Ani Jamana pharmacien, Bewelendo, le 13, c'est avec la présence de Madame le ministre de la Santé, son Excellence. Donc, amène kuma ni catastrophe ni épidémie ninnu wulila pharmacien jɔyɔrɔ bɛ se ka kɛ jumɛn ye a kɔnɔ voilà donc maintenant nin cas min filɛ nin ye sisan par exemple n'a dɔra k'a fɔ ko effectivement banakisɛ in don o taara kɛ joli sɛgɛsɛgɛ yɔrɔ de la joli sɛgɛsɛgɛ yɔrɔ ninnu donc an pharmacien bɛ o yɔrɔ de la y'a faamu donc maintenant ka banakisɛw identifier k'u isoler o fana kan ka kɛlɛ cogo min na fana donc ani médecins ka hakilina fara ɲɔgɔn kan pour que an ka se ka menaces ninnu caman circonscrire donc le thème est très important parce que an bɛ diɲɛ min kɔnɔ bi chaque fois bana modèle kuraw bɛ nalen donc faut bɛɛ ka mobiliser bɛɛ ka mobiliser bɛɛ ka danto a yɛrɛ la et qu'on soit bien armé voilà donc thème yɛrɛ choisi la o de kama ni pense que n y'a an ka 12e journée et chaque année on fait. Et je pense que cette année, ça va être, ça tombe très bien. Franchement, c'est une coïncidence vraiment avec ce virus-là. Maintenant, le virus, il me fana, à kaddo kafo, vaccin bala, vaccin bala. Donc, au vaccin besorofana. Donc, nos vaccins Kara, à la fait, efficacité peut être 75% là, Mandola. Voilà, et prévention euroïe. Voilà, donc maintenant, donc à mon canal alarmé. Donc, je pense, comme je l'ai dit, la situation est vraiment sous contrôle. Par rapport au Mpox virus. Maintenant, Afrique de l'Ouest, la version Vanabe, ou la version qui violence Mambo, c'est Afrique centrale Tama. Il y a Souya Flado. Voilà, Souya Flado. Souya Moumanga, zone qu'on a, nous, il y a la Nigeria Kosewe. Donc maintenant, au chien, il faut un cadre Kosewe, Femi, Banaere, Yelemani, Banaere, Fala, Kateme Moumé, Afrique centrale. Voilà, donc c'est pour informer la population de ne pas vraiment s'inquiéter et que le cas qu'on a trouvé, c'est un cas qui est sur contrôle. Voilà. C'est vrai. Et donc si c'est la docteur donc et yoro banami flani ameka kumaka ou bien il faut fier na ban épidermie du mai. Non, épidermie golo. Oh, golo. Voilà, fiena banate, fiena banate, fiena banate. Voilà, c'est-à-dire qu'il dit farakolo ji abe muna o farikolo ji mana se e ma a bɛ se ka yɛlɛma e fɛ komi den bɛ se ka ba bɛ se ka yɛlɛma den fɛ den b'a kɔnɔ est-ce que vous comprenez donc fɛn fɛn ye farikolo ka toucher ɲɔgɔn na ye donc o bɛɛ bɛ se ka fɛn a bila mɔgɔ la donc la bɛ ye i n'a fɔ catastrophe don donc catastrophe o ye contexte wɛrɛ ye voilà nin t'o contexte ye ni an bɛ se ka nin kɛ cas isolé dɔ ye et ça aussi ce n'est pas une épidémie ce n'est pas une catastrophe an ka thème ye juste seulement ça c'est pour prévenir pour les jours à venir comment est-ce qu'on doit se comporter si ça arrive voilà voilà ce n'est pas lié à ces cas de mpox là donc mpox ni kala coïncidence dɔrɔn de ye a ko la voilà donc mun b'o la donc contamination yi donc mɔgɔw b'u hakili to o yɔrɔ la kosɛbɛ kosɛbɛ et information fana ka di a di kuma na et comme n y'a f'i ye cogo min na bana min don ni soupçonné la a ka kan a diyagoyalen ne yɛrɛ fɛ i ka autorité lakodɔn a ko la ni sigara yɛrɛ la dɔrɔn ni ayi ni médecin de bɛ sigi a la k'o de don mɔgɔ banabaatɔ yɛrɛ tɛ se k'a dɔn k'o don voilà parce que bana wɛrɛw bɔlen don a fɛ o voilà dɔgɔtɔrɔ de bɛ se ka siga sisan ka autorité alerter k'a ka hiérarchie alerter mais banabaatɔ yɛrɛ tɛ se k'o kɛ banabaatɔ bɛ tɛ se k'a dɔn voilà dɔgɔtɔrɔ yɛrɛ de bɛ différence dɔn ka sɔmini kɛ sisan ka sɔrɔ ka ɲɛɲini kɛ kosɛbɛ voilà.
ça. Docteur, oui, c'est vilain. C'est vilain, effectivement, c'est vraiment vilain. Non. Voilà, c'est vilain, mais... Ah oui, c'est vilain. Effectivement, c'est des cas qu'on a trouvé, ce qu'on appelle, c'est sur le site de l'Organisation mondiale de la santé. Voilà, donc c'est des cas qui ont été eus. Maintenant, après, mon traitement suivi infection là, donc les personnes ont été guéries. C'est vrai, il y a des séquelles qui restent sur la peau. Voilà, mais ça ne m'empêche pas quelqu'un de faire sa vie. Voilà, donc. Comme manifestation technique. Pour certains, c'est violent, pour d'autres, c'est pas aussi violent que ça. Voilà. Parce qu'il faut voilà, donc il y a des manifestations. Voilà, donc mais il déjà. Voilà, comme il a fait tout comme ça, il a sans faire quand on bolo là, quand on sauna, donc on va se faire que le terminer. Voilà, nama y journée, nama traité journée. Nama konkado. Voilà, nama konkado. Voilà. Maintenant qu'on a cadeau, qu'à traitement d'amener, de la nous be danser là. Voilà, nous be danser rapidement. Voilà. Maintenant, il y a un docteur. Si c'est un appel de sensibilisation du même secteur que Mogo Kana John Banana. Surtout dans le BC, ni sommeil la drone et quand on est le plus vite possible. Bah, on voit Banasuya Beo, Banasuya Soa, ni sommeil la drone. Alors, il gagne à demain ou la no docteur oui. Voilà, donc c'est ce que créé, c'est ce qu'on veut créer, ou d'autres soba on créé, il gagne là. Voilà, ni gagne là, akacha à la fait. Donc, au lobby a niendo kosebe, donc au lobby c'est qu'à il blasera, mon kanga ke obeke rapidement. Voilà, donc c'est ce qu'on peut confier. Et maintenant, au Panama, boy, il y a fait tout comme un sur tout comme un noé, qu'on bagan nous, un orangeur nous, mon cas a essayé de m'abouler le plus possible. Voilà, voilà, donc c'est pas prouvé, mais c'est des cas, il y a des cas qui existent pour les rongeurs. Donc ça voudrait dire que donc quand on a coula, il m'a fait de là. Voilà, achou, parce que il était ce cas d'eau n'a pas accès à Brantola. Donc il était ce que donc à quand et qu'à Magalani fin de yani pour que kana magai farkolo la wal ni farkolo fana magala la ik fana kia essayer ki te ka joshi ko jone ni safne voilà donc on le be se ka ke en général donc fait mun do atita roja voilà mais abe sura munun fe na fa chumuna so ko nyina nunu anga sadi ki anga janto ulula voilà uche magali kuma be akara shuyo akara nyana ma fe mi ya fa to do voilà na se ka ta tane ticket do ke beta exactement donc ado la bisika ke so bo ki ka vible en danger tout à fait surtout ni emani et à négliger yoro voilà c'est surtout ça an munun fana bu usogo dun donc ko no so dun donc o fana ku janto u yera la surtout parce que il va tardo a banakise be muna ate muna et tout quoi c'est vrai voilà donc fait nous me sur TV note cliniquement parlant effectivement a yechuko chemai mais tient la mum focus que les a mortalité ka do ko sebe aka mo fora dare ka do ko sebe ngo ore kuma la kibar mai mais alna sura yechuko ko na be mo fari abi fari gan abi segandoni mais a mo fora da ko no ka do sincèrement ka do ko sebe ci be hors épidémie, ça ne vaut pas 1%. Ni mauta kemesoro kemesigi abi akamo fada tete manora ase mo ya fa atekelembo ala docteur ko ni ula uye kibaruduma alna sura banadu sa nga mi mo be sira minye ko sbe ode o renyi on na sura tala on sano tieni technicien prelendo o tala ka fienu bon sengoro doni sani ani docteur anga sura kese ka nyon sura kokoro alibi o ka fero sigi singa anga fieni signa fio bo docteur wodi be ko sura kanja tout à fait ba mano ko ti docteur kuma bi chumuna ala ma ji sura kabi na nye doni segena fiombo o ba to alibi ame segena jim kan ko nana on na so la bi on sabati lendo am to lu fa fe ka fien bon en sengoro d'accord
ka daula kangwani fofo gitora daula mimi fo otigi no fe moni dumi sogoli uke abi sogoli ke wotorola abi sogoli ke motobaula jugu ya misali dayo fanae okora dunye jumenye aminu dume dununya tigela munu donani wale juguye nolu sara dugu makoloka olu ko di la fiade ko sabu kuga wale jugu fanae anga nyumage anga jugu wato nebe ni fo nyumage lauye anga chesiri nyumanya wale fe imana sa tumana mina ni dona kaburu dugena fensa babi soro kaburu la o fola dunye kasange finiye afila na ye nyumanya wale asaba na ye jugu ya wale mogo bini misa fembelela fona gela nyumanya wale fona nebi na nyumangela ufo usumani haidara fo madaninde ani basidande oye nyumanya ke dine barala haidara nebi na kanu ba ufo nebi na janye ba ufo bura bina deme ba ufo foli gadi Ter Sangare an sigala kokura d'accord mais min fo yeni ngabisa mama kuma dola sisa wala ma fga ngala min daka docteur bana ngoni akoni be ni chogola abe soro kungo kono sogo de fe kachaya tout à fait yoro ufani ani ebola tekele ngoni ay kelete otenyo soro ay kelete ebola fièvre hémorragique voilà wa anya ebola be soro primatine nous fana impliqué le no là mais kelonte parce que la létalité va jusqu'à 25% ou même au-delà voilà donc à nous manga comparer tout chira virus que voilà virus kelonte ou mina chuko kelete kelenye ou manifesto kelete kelenye ou fana ka djugum doka djugum wando pium voilà donc c'est pas pareil du tout kelente voilà sisa wala na be mamuna amunu be ni on be makari kosebe on ba fo ngwa me dumuni ga tikila mako fe ni bana inflammeur kuma mi impoxy on na be mamina yolo a fait dumuni ni anga psiga dum jumi jiflenglena o be bewa ay non variologie change na afara to mana ibi isolé de isolement correct do ima bo mogola ibi bo mogola ibi mabo mogola iti duni ken mogoye ati nyogon fo ati danyogon ve fo ibi mabo mogola fa khaba parce que fait mundo abangadi ala bangadi au bout de 4 semaines déjà et me kurukuru mun ye imagine la sa kurukuru mun clanke bébé jaja ubi chichika jaja. Voilà. Parce que voilà, au bout de 4 semaines déjà, en majorité des cas là, comme il y a fait tout, madame don't mais en majorité des cas là, 4 semaines, bien sûr, il y a jaja, kabibi ou irema, katati. En effet, makala. Voilà, bon généralement. Surveillance beke akana infecté ya famu donc farkolo be désinfecté donc akla ka tigla mo ke ka frata mo ma farkolo fangria voilà donc mesure mon mana o manake ani ngolo dumuni fièvre mun bala abolu folu be frake donc ainsi de suite faut ka ta tigla mo kene ya ka ba pepe mais ka fo ko ini magar ko ba ay magar tala na yela dron et bien isolé. Maintenant, il faut que nous gagnons au tigla mo be identifié. Voilà, au fanani mo gagnons voilà, amo fanatique la mo isolé voilà pour circonscrire. Fin mi nya fitu bana ksebe doiji la. Ka c'est faux, madola faut que le tan nani. Donc mais à moins ni cliché qui ka soro ima kuri yerlaw. OK. Mais ne daji sera ma daji ma abiska yelema o tigilaw mais ne jolu sera mo jolu ma abiska yelema o tigilaw donc o de fenyere a gelayro ni bon mais si yela kaba akacha ala fe mo be na dona ka beaucoup bala indo dron mo bu ma voilà rapidement voilà et maintenant il est isolé et généralement akacha ala fe donc c'est très facile pour maîtriser la situation. OK. Voilà. Docteur Sangare, amé jem ka kunchene mi ode albi kokoro ka hakli tiki ke journée scientifique ina. Tout à fait. Et akoni be labbe au fait.
n y'a fɔ cogo min na k'an ka bɛɛ décembre tile 13 ma tout à fait a bɛ kɛ yɔrɔ min na o de ye hôtel de l'amitié ye nɛgɛ ɲɛ 9 waati kɛnɛya tigilamɔgɔw de ko don ka wele bila bɛɛ lajɛlen ma cogo min na an ka se ka na hakili jagabaw kɛ yɔrɔ baara bolodaliw i bɛ se ka i da don la teliya la. Merci beaucoup pour l'information. Comme n y'a f'i ye cogo min na n ye journée n y'a sigi ko 12 yɛrɛ de ye donc thème yɛrɛ bɛ mun kan o ye catastrophe ni épidémie ye voilà donc pharmacien jɔyɔrɔ bɛ se ka kɛ mun ye o kɔnɔ secteur bɛɛ voilà donc maintenant an bɛna conférence kɛ voilà donc n bɛna professeur baw ɲini n'o ye professeur Guindo Serala qui est le directeur de l'INSP voilà l'Institut national de santé publique o n'a ka kalanbɔ ani professeur wɔɔrɔw bɛna ka na intervention kɛ donc minnu kan ka kɛ comment est-ce qu'on doit se comporter en professionnel parce que ni bana in sugu manaw nana professionnel le kan k'u jɔyɔrɔ fa olu man ka paniquer olu kan ka dɔ fana u kan ka mun kɛ voilà donc ministre fana bɛ na ka na cérémonie lancement kɛ voilà donc après ça le ministre va se retirer on va ouvrir les débats maintenant vers les 14h donc on va clôturer par un déjeuner. Donc les Baradou et tous les professionnels sont invités, tous les professionnels de la santé, médecins, pharmaciens, infirmiers, tout le monde sans exception. Voilà, donc il faut information aussi, comme les chaînes, les journalistes sont vraiment invités, sont les bienvenus. Voilà, au Bidjanyo Kosebe. Voilà, Naseraye, et ça va être quelque chose d'utile pour l'information. Information scientifique, dans l'avenir. Voilà, donc Bekana, pour qu'on ait cette information passée comme il faut, qu'on ait une journée scientifique, parce qu'il y a trop de scientifiques. Journée scientifique. Voilà, ça veut dire que tu recherches un résultat au début de Didi, et nous avons voilà, donc l'information est belle. Voilà, surtout une femme santé. Voilà, l'information est belle. Merci. Donc, vous avez dit docteur Baramino, maman, tout à l'heure, il y a un seko qui est situé à Foto, mais qui est à côté de l'amitié qu'on a. Il n'est pas sur la barre d'Abdamne, dans la ministre de là. Donc maintenant, on va faire les. Il y a Foto, mais il y a hier à ta côté de exactement. Il n'y a pas secteur ou secteur. Banao, banakise ou banakise. Journée time flying kono, un mana banakise beka. John Jore, John, Nana, John Munke. À prise en charge du mai. Maintenant, pathologie cardiaque, les pathologies allergiques, on a parlé de toutes ces pathologies-là. Mon professionnel fait. Donc, les études scientifiques voilà, donc c'est une formation post-universitaire qui éduque les professionnels à aller surtout dans la démarche scientifique. Voilà, pour le bien-être de la population. Ok, merci. Voilà, c'est un peu ça. Docteur Ami Foki Walmado. Merci beaucoup. Et wati kon tote berayi. Me kuma la sege makokorotugu. Ame fulla si mauman watina. Et kasora ka jem kankunche. Et me fulle ke menga commune fo. No njigna commune. C'est ka somara la. Il va faut ko anga commune. Manga commune fo. Manga commune fo no njigna e. C'est ka somara la. Ani commune dembe fo ka nga cercle fana fo. No nyena cercle o fana be c'est ka somara la. Ame nyongere. Ame nyongere fana. Voilà, donc ka nga région be fo, ka Mali re be fo. Ka mbaraka nyong befo nga sinafarum tonde befo ka pharmacien befo ka jamana yami doke ala ka jamana basi avec crise mun gono ala ku kunti rapidement pour que on puisse aller vers l'essor économique. Je pense que les indices sont vraiment bons par rapport à l'avancée de l'espace. Je pense que c'est un espace mais je sais que tôt ou tard ça sera promoteur tout ce qu'on voit. Voilà, mais docteur Oulanebe et laboratoire bio troisième point laboratoire d'analyse biomédicale du troisième point biolab 3 bon ne benga folita kala se olu bla jine man watina e nya don fa no watina o sigi me kan lage e nga mbenga bi dabele mafu ani baraka nyo bla jine abo fo ko se ka timina jala o ba me inshallah merci abo fo ula ko se ya fo to mina ka e bla jine fo balikuna ani malikoka docteur ya nsera ka mi franyo nga ka benini ni mafli o be so nga dansi
sigi bi jɛmukan na an bɛ yɛrɛ fo docteur n'an y'i wele kuma o kuma i b'an ka wele jaabi. C'est tout à fait normal. a bɛ mɔgɔ ja don a yɛrɛ docteur. C'est tout à fait normal. Si c'est que a bɛ ka rôle min jouer a ka bonya tɛ se ka fɔ an minnu yɛrɛ bɛ taa SR la ka caya ni bi dugu ni yɛrɛ bɛ Abidjan si c'est que ni famille yɛrɛ bɛ ni sisan émission nin bɛ ka suivre dans ta la donc maintenant c'est très important donc à ka kan c'est un honneur pour moi ni invitera nga se kana me dontam do mo partager voilà donc dans le respect et dans la coordination scientifique totale. Docteur voilà, donc naga wele sera ma wati inchallah je serai là et je vous encourage albi ala ka télé so takani amina ya rabbi ala ka télé so takani tiana amido kayo kusebe anana mon yere na asna kana a yelma baddo akula et communication ni fewna sincèrement abe fo yor la kusebe ajaranye voilà docteur ami fo kosɛbɛ kasi ke fo ko kura ka fɔ wele jaabi la diyara n ye a mi fana fo i bɛ maa caman wele olu bɛ siran ka na dɔw b'a fɔ yɔrɔ ka jan u bɛ kuma cɛ ka caya nka kuma n'u kuma n'an ye wele bɛ na o la an tɛ sɛgɛn foli la o la ka bɛɛ lajɛlen fɔ Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan nin waati in na minnu ko sigi mɛ ka ɲɛmaada Shirifa TV ja kan so fɛ k'a fɔ sigi bɛ kɛ jɛmukan kelen kan bi su fɛ 23h30 ka taa bila 0h30 la ni Ala ma baasi kɛ sini 10h 11h an bɛ kura ɲɔgɔn sɔrɔ ka kura maana sani o cɛ an bɛ bɛɛ lajɛlen fɔ Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan Ala ka Mali basigi Ala ka hɛrɛ na Mali kɔnɔ Ala ka diɲɛ bɛɛ lajɛlen basigi Ala ka na ni hɛrɛ ye diɲɛ kɔnɔna na a k'an mɛn sini 10h. Ne ye Désara de ye ka kɛnɛya ani lafiya sabati bɛɛ lajɛlen farikolo la a ka di kojugu. Ni ne bi yan gɛrɛn baro bɛ ɲaga wa bɛɛ lajɛlen ɲɛda bɛ walawala n'u ye ne min kaban dɔrɔn bɛɛ lajɛlen bɛ nisɔndiya ne ko jɔn de star yɛrɛ. Mais aw ka kuma ka ca sa ne de ye star ye ne ka di wa n bɛ dumuniw timiya. Ne de ye Lɛzara ye ne ka di denmisɛnninw ye wa mɔgɔkɔrɔbaw kɛrɛbɛ tɛ k'aw to ne mini na a b'aw kolo sigi k'aw mɔdiya o de y'a to ne ka di denmisɛnninw ye kosɛbɛ. Aw yɛrɛ fɛ jumɛn de ka di ani jumɛn de bɛ n'an cɛɲa ne de don tomate concentré Zara ne kelen pe dɔrɔn awɔ nka an bɛɛ de ye star ye. N'aw ko dumuni sanuman caman a ye tobilikow la sanbalaɲɔgɔn sugandi n'o ye Zara ka dumunifɛnw ye a bɛ sɔrɔ Mali feereyɔrɔ bɛɛ. Zara ye Nouveau Soleil SARL ka produit dilannenw ye. you.